Bin tɛnɛn sɔgɔma kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko chrétienw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ tununa Mali jamana kɔnɔ. An bɛn'o kunnafoni walawala jɛmukan kɔnɔna la bi ka lase aw ma. Duniya farikolo ɲɛnajɛba min bɛ wele ko Coupe du Monde des Nations a yirala k'a fɔ ko o kurubon karila kunun kari min kɛra Katarikaw fɛ yen. O senfɛ bi Iran ani Angleterre olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Iran binna Angleterre ɲɛkɔrɔ ka fara o fana kan an bɛ waati min na ko sisan bin tɛnɛn sɔgɔmada fɛ Senegal jamana ni Hollande jamana olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in yɛrɛ la. An bɛn'o fana tɛntɛn ko lase aw ma. Coronavirus bana kun ka kɛnɛya minisiriso ka kunun kari novembre kalo tile 20 san 2022 kunnafoni di senfɛ u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 107 ni mɔgɔ 55 ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye bin tɛnɛn a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn novembre kalo tile 21 san 2022 sanga 30 aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka Malikura kunnafoniw tɛntɛn k'a la di aw ma. An bɛ sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen ka Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire ani Burkina Faso jamana kan. Aw ka Malikura kunnafoniw filɛ nin ye. Bin tɛnɛn sɔgɔmada fɛ kunnafoniw binna k'a fɔ ko chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ min ye Allemagne jamanaden ye ni a bɛ wele ko Hans Joachim tununa Mali jamana kɔnɔna la. Nin bataki binnen kɔfɛ wulikajɔw ani sɛgɛsɛgɛli baara minnu bɛ senna walasa anw ka se k'o ɲɛdɔn an ye VOA ka lasigiden min bɛ Katikaw fɛ ta nɛgɛ kan nin waati in na ale bɛna walawalali kɛ an ye maa kofɔlen yɛrɛ tunna cogo min. Lamisa Sangare ni tulo b'an na an b'a f'i ye kɛnɛw la. An b'a ɲɛwula Mariam lamɛnbagaw bɛɛ ɲɛwula. Ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ sɔgɔmada in na maaw wulila ni kunnafoni ye k'a fɔ Mali kɔnɔna la chrétienw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ min ye Allemagne jamanaden ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Hans Joachim na ko ale tununa. I bɛ se ka mun fɔ an y'a kan? Kosɛbɛ Mariam cɛ in tɔgɔ ye de ko Hans Joachim Lore. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a maturumamɔgɔ dɔw ko Père Hajo. AFP mɔgɔw ka fɔ la k'a ka mɔbili yera Bamakɔ sigida dɔ la a ka tunuli kɔ karidon tɛmɛlen. Père Hajo an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye. Duniya dolantanba min bɛ wele ko Coupe du Monde des Nations o daminɛna Katarikaw fɛ yen kunun kari o senfɛ a yirala k'a fɔ maa fɔlɔ minnu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ poule kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na Angleterre ani Iran bɛ o maaw fɛ. Angleterre kɔni sera ka tala fara Iran jamana la ni 6-2 ye. O nɔgɔni fɛnɛ fɛ bin tɛnɛn an bɛ ka kunnafoniw di aw ma nin waati in na sisan a yirala k'a fɔ Senegal jamana ni Hollande jamana olu bɛ ɲɔgɔn na. VOA ka lasigiden Mohamed Danjogo ka bɔ Bamakɔ ale fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna walawalali kɛ an ye. Mariam ani wula I ye mun fɔ o don tiɲɛ don bi balontan fɔlɔ kɔni o kɛra Iran ani Angleterre ye. I y'a fɔ cogo min na Angleterre ale ye sɛbɛya sɔrɔ 6-2 o ma kɛ baɲumakoba ye sabula n'i ye jamana fila ta k'a lajɛ Angleterre jamana ale jolen don dolantan la kosɛbɛ
ka tɛmɛ iran jamana kan o la o de y'a to 6-2 min kɛra u ma bali mɔgɔw la kosɛbɛ an bɛ wagati min na ko sisan u talen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye senegal jamana ani pays-bas jamana ye u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sanga fɔlɔ o kɛra 0-0 ye senegali kɔni i ka dɔn n'i ye senegal fɔ bi hakili bɛ jigin mun na o de ye sadio mane ale kɔni ale banana ale sen tɛna ye nin dolantanba in na sa o de y'a to senegal ɲɛsira kɔni o koɲa o bɛ mɔgɔ min bolo bi o de ye ismaila sarr ye ni cɛmancɛ bɛ ta ka jateminɛ Gana Gueye ale bɛ yen mun ye kɔfɛla ye Kalidou Koulibaly ale n'a ka cɛdenw bɛ fo ka taa bila Mendy ma o bɛ celu la o la n'i y'a jateminɛ bi kɔni o dolanw bɛ kun cɛ ni min ye o bɛ bɛn nɛgɛ kaɲɛ 19 wagati ma mun ye l'Amérique jamana yɛrɛ ye ale ni Pays de Galles olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ bɛn nɛgɛ kaɲɛ 19 o wagati ma an bɛ hakilinabi fana k'a fɔ mun ye i ka dɔn Timothy Weah ye o tɛ maa wɛrɛ o de ye George Weah mun ye Libéria jamana ɲɛmaa ye bi o denkɛ de y'o ye ale kɔni ale bɛ dolan ta kulu min fɛ o de ye États-Unis jamana ye n'Ala sɔnna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 ale kɔni fana senna don ko la l'Amérique jamana o tɔgɔ la u ni Pays de Galles bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mohamed Daɲoko kan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni an ka malikura kunnafoniw ye an bɛ to bamakɔ a yirala sɛgɛsɛgɛliw fana senfɛ k'a fɔ Rusi jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo min bɛ wele ko Wagner ko ɲinan ye o san 1 ye o don ɲɛnamayali san 1 o de ye bi ye bamakɔ dugu kɔnɔna la Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ani Rusi ɲɛmaaw y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma mun ye lakanabaliya ye k'o kɛlɛ Mali cɛmancɛ yanfan ani a kɔrɔn yanfan fɛ san 1 o tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔfɛ mun de sera ka kɛ Mohamed Toure ale ye ɲininikɛla ye an k'a lamɛn. Yɛlɛma min kɛra o partenariat kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana sera ka minɛn caman san ta sɔrɔ u fɛ donc minɛn caman in sɔrɔli sanni kɔfɛ u fɛ bon ani formateur minnu ni an ko u nana pour que ka se ka an ka mɔgɔw dege baara ninnu kɛcogo caman na minɛn ninnu baarali olu bɛ anw fɛ yan donc o formateur kelenw bɛ anw ka cɛdenw fana nɔfɛ camancɛ bolo ani kɔrɔnfɛla fan dɔw fana fɛ pour que ka se ka kɛlɛ nin kɛ ka san sɔrɔ maa banbanci ninnu kan cogo min na. Ismail Sako ale ka fɔ la n'u nana Mali kɔni dɛmɛ ka Bamanciw kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ o Bamanciw kɛlɛli senfɛ mun ye maliden gansan caman ye i ka dɔn u ka bɔnɛ a sera o ma Ismail Sako. O terroriste kɛlɛ hukumu kɔnɔna la jamanadenw minnu bɛ centre mara kɔnɔ ka taa Segu wulakɔnɔla ni Mopti Bajangara ninnu ni Koro ni Bangas an ka jamanaden caman bɛ yen o y'a jira k'a fɔ ko Wagner bɛ ka dankari kɛ jamana sariya kan n'u tɛ ka droit de l'homme respecté n'u yɛrɛ bɛ baga civil ma minnu tɛ djihadistes ye n'u donna dugu kɔnɔ u tɛ maa bɔ maa la o bɛ kisɛ don fan bɛɛ fɛ. Abdoulaye Kebe ale min ye kulu ɲɛmɔgɔ ye mun tɔgɔ ko Mali Espoir n'o kolomo karila sibiri tɛmɛnen Segu ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan cɛmancɛ fanga o kan ka se ka dɛmɛ de mun ye kalafiliw ye ka an ɲɛsin o ma. Minnu nana ka na insécurité ka na ta ka bɔ an da la fo obligatoirement an ka tugu kɔ an k'u dɛmɛ moralement parce que o de ye problème yɛrɛ ye parce que ni mɔgɔ bɛ k'a yɛrɛ faga ye n'a y'a kɔfilɛ n'a ɲɛ tɛ mɔgɔ la kɔ vraiment a bɛ siran o tuma na an bɛ ka ninnu dɛmɛ an bɛ fɛ ka jama de bɔ ka tugu kɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko cɛw de b'u kɔ u k'a dɔn k'a fɔ musow de b'u kɔ. N'a yirala k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw ko sɔrɔla ko Rusi jamana bɛ ka Mali dɛmɛ maliden dɔw hakili la u ka dɛmɛ Mali la halisa a nɔ o ma se ka ye kosɛbɛ Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ to jamana kɔrɔnfɛyan fanfɛla la ka kɛ ni basigibaliya ye min bɛ sɔn hali bi camancɛyan fan ka taa kɔrɔnfɛyan fanfɛlaw la a yirala k'a fɔ bi sɔgɔmada joona in na Tɔnbɔkutu mara la dugudenni min n'a bɛ wele ko Danga jɛkulu maramafɛntigiw olu yera yen kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka siran ni jatigɛ barika bonya kosɛbɛ VOA ka lasigiden ka bɔ Tɔnbɔkutu Alfuseni Elaji ale b'o kunnafoniw lase. Mɛnaka mara kɔnɔ
a musaka fɛnɛ ka ca. mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ k'u tɛna nin sira in boli tuguni k'a sababuya kɛ nin sira in. transportɛr dɔw kɔni sirannen don nin sira in ɲɛ n'o ye mɛnaka ani gawo cɛ. cɛ marifatigiw ka kɛwalew y'a to nin kalo ni dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu la maa ba 5 bɔɲɔgɔnko de y'u ka yɔrɔ bila ka na lafiya yɔrɔ ɲini mɛnaka dugu yɛrɛ kɔnɔ. ninnu maa minnu bɔra o sigiyɔrɔ la u bɛ mɛnaka marabolo de kɔnɔ. u bɔra andrabukan ale cercle kɔnɔna na ani a gɛrɛfɛ duguw la. dɔw bɔra dinɛka ani tindremɛn wa hali mɛnaka marayɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a la. hali dugu minnu ni mɛnaka tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 kan olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka bɔ k'u kunda mɛnaka kan. hali ni ONG minnu bɛ mɛnaka u b'u seko kɛ maa caman bɛ yen minnu bɛ ka dɛmɛ kɔnɔ. ONG ni dɛmɛba jɛkulu u bɛ kan k'u seko kɛ. bi na u b'a la ka tikew tilan ninnu maa sutalen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. tiɲɛ yɛrɛ la u b'a la ka u seko kɛ nka dɛmɛba jɛkulu u tɛ se ka bɛɛ ta. kalo laban ninnu la mɛnaka mara la lakanako gɛlɛyara kosɛbɛ. kulu marifatigiw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ waati caman na a kelen kelenna b'a fɛ k'a ka se yira. ni Alhusein Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. ka tɛmɛ ni malikura kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ fɛn min ye denmisɛnna ka 150 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana kɔnɔ u ka camancɛ yan fanfɛla ani kana kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la. a denmisɛnna ka ninnu ko sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔna la a caman de bɛ yen nɔ bugulatigɛ sɛbɛn n'o ye wolo sɛbɛn ye o tɛ a caman bolo. min laseliw kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ Norvègekaw ka baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ. Kɛyatu Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw lase. denmisɛnnin b'a yirika caman de bilalen bɛ u yɛrɛma u ka kan ka kɛ kalansow ani lɛkɔliw kɔnɔ waati minnu na. Maclean Natugasha, Conseil norvégien pour les réfugiés NRC baɲumankɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ɲɛmɔgɔ k'a fɔ la kunnafoni bataki kɔnɔ a ye min ci AFP kunnafoni cakɛda. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲorodi Sahɛlikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6. Buguni o ye radio Kumase 92 o fiɲɛsira fɛ. Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2. Koro aw bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tomi 2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1.
kelen tumutu fiɲɛ turukala 93.3 ni waati in na Abidjankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99.9 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 an bɛ sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunu kari n'o bɛnna novembre kalo tile 20 ma san 2022 u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 4 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Maa kɔni ma sɔrɔ ni makufɔlen ninnu na banakisɛ yira min na o ye coronavirus banakisɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ to mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 5 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 42 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu kari novembre kalo tile 20 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Ukraine jamana kan bin tɛnɛ u ka jamana kɔnɔ lahalayaw bɛ cogo min na Moribo Danbele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale b'o lase. Ukraine jamana ye laseli kɛ tɛnɛndon ko u ye yɔrɔ 4 ye yɔrɔ min na Rusi jamana ka finitigilakaw u ye mɔgɔ minnu minɛna olu tɔɲɔ ye ka dankari ka hakɛw la Kherson yani Moscou ka a ka kɛlɛkɛcɛdenw sama ka bɔ Ukraine ka ni worodugu yanfan yɔrɔ la. Nominɛlikɛla ale ka so ba ko ka foroba baarakɛla dɔw kun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ 4 na Rusi jamana ka kɛlɛkɛlaw tun bɛ yɔrɔ min na n'u kun kɛlen ka mɔgɔ dɔw minɛ yamariya t'u bolo ka mun kɛ ani ka dankari la. Rusi jamana ni Ukraine kɔni bɛ kan ka ɲɔgɔn jalaki karidon ko u ye fodon kɛ u ka Zaporizhia yelenba maramafɛnjugu yɔrɔ la ni ale de ka bon kosɛbɛ farajɛ la a bɛ Ukraine worodugu yanfan na nka a bɛ Rusi jamana ka mara kɔnɔna la ka jɛkulu mun sigilen don maramafɛnjugu kɔlɔsili kan n'u b'a fɔ ma ko Agence Internationale de l'Énergie Atomique Raphaël Grossi ale y'a yira k'a fɔ ko fodon minnu kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ko a bɛ 12 ɲɔgɔn na bɔ ko wale cɛjugu don wa a dabɔra a kama hali ni a ma sɔn k'a fɔ ko Rusilakaw nɔ don walima Ukraine nɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin ye kojuguba de a ka kumalasen dɔ la Faransi jabaranin dɔ kan mun bɛ wele ko BFM TV. Rusi jamana ka saradasu ka minisiri y'a yira k'a fɔ ko Kiev tɛ ka dalaɲinini dabila ko o de bɛna kɛ kojuguba ye Zaporizhia yelen bɔra in ma. Sibiri ani kari Ukraine finitigilakaw ko u ye gɛlɛn mun ci ko gɛlɛn belebelebaw ni yelen mayɔrɔ in kan u ka sɛbɛnfura mun bɔra. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Duniya lajɛrɛba min tun bɛ senna Egypte jamana kan ni a bɛ wele ko COP27 o kun cɛra kunun kari min kɛra Sharm el Sheikh la Egypte jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ni lajɛrɛ in tun sigilen don sen kan walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu kɛlɛli kunnafoniw di a bɛ se ka kɔn cogo min na Moribo Danbele VOA Bambara tɔgɔ la. Bi Sharm el Sheikh an ye nafolomugu bila sen kan mun kan ka dilanni kɛ kɔlɔlɔ ni cɛnni mun tara ka ɲɛsin wagati yɛlɛma sababuya la a wari a bilali sen kan a janyana kosɛbɛ ni laseli kɛra Sameh Shoukry fɛ ni ale u ka COP27 ani Egypte jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri do u ka lajɛrɛ sen fɛ Chine jamana fanga a ye ni hakilila in a ye foli kɛ bɛnkan mun sɔrɔla u ka wagati yɛlɛma lajɛrɛ sen fɛ mun kɛra Egypte nka a ye hakilijigili kɛ k'ale be ko sira tɔ ka jan mun ye ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ wagati ɲingama kɛlɛli la. Laseli kɛra Mao Ning fɛ ni o ye Chine jamana ka kɛnɛma ko kuma latɛmɛna a ka laseli dɔ senfɛ ni kɛnɛ kan a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sira jɛbaliya yaasa ka se ka dɛmɛ don wagati yɛlɛma ma fantan jamanaw ma setigi jamanaw fɛ ko o tɛna se k'a to danaya farajɛla ni farafina cɛ walima sentan jamanaw cɛ olu ka se ka sinsin a ka kuma la a ko setigi jamanaw tɛ kan u ka dalakan labato ni ka $100 miliyari 100 di san o san wagati yɛlɛma kɛlɛli la fanta jamanaw la a ka kuma la kuma falenfalen gɛlɛmanw kɔfɛ ko u bɛnna nin kan ni ale banna karidon ni sɛbɛnfura dɔ ye mun samasamani kɛra ko la kosɛbɛ ka ɲɛsin ko ka dɛmɛ lase fantan jamanaw ma wagati yɛlɛma bɛ minnu kan kosɛbɛ nka u ma se ka bɛn hakilila kuraw kan ni o ye ka sisijugu kɛlɛli ko ka se ka dan sigi o la.
ye farafinaka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yaasa ka se ka farafinaka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ye ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tolɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tolɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tolɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamanatigi dankan ale ye lajɛrɛ kɛ sibiridon min kɛra ani wasabulon baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye u ka wasadenw ye a yirala k'a fɔ baara ni kumakan minnu tɛmɛna kɛnɛ kan fanba tun bɛ tali kɛ lakanabaliya ani gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ Burkina Faso jamana kan Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bobojulaso ale b'o kunnafoniw lase. Jamana tagabolo kuma min kɛra wasaden bulon na samedi ale kɛlen do ka sɔsɔriw labaloya Bobojulaso kɔnɔ société civile ɲɛmɔgɔw fana b'o ta fɔ. A ye kuma min fɔ kuma nin bɛɛ ka ɲi wala kuma nin bɛɛ ka ɲi mais an bɛ fɛ a y'a fɔ cogoya min na u ka kuma nin fɔ u ka ko nin fana damina joona joona comme a y'a fɔ ka kumakan na cogoya min na ko non ko an tɛna mɔgɔ tiri ka fɔ nin de bɛna k'an ka partenaire nin tɛna k'an ka partenaire mais a bɛna bɔ o bɛɛ ka baara kɛcogo la mɔgɔw mana na ko a bɛna an tɛmɛ an bɛna baara kɛ n'olu mɔgɔw le ye donc an fɛ a kana kɛ kuma ye dɔrɔn mais a ka u ka kɛ joona ka baara daminɛ. Hakilinata caman dira ni kuma nin kan. A ko olu ye marifa kuraw san marifa kuraw kɔni san ni an b'a la dari min na ni ala ka jamana le ɲɛ taga ɲɛfɛ caman kɔni fɔra kuma gansanw na mais ninnu an b'a la dari ala kana kɛ kuma gansan ye. Ma caman faamuya parce que discours ni bon a ma kɛ clair ten quoi n'a ka partenaire kuma fɔra ni les partenaires au kan k'u citer ka lɔn an bɛ se ka baara kɛ min an tɛ ka baara kɛ min bon k'a fɔ ko soutien ale bɛ baara kɛ ni bɛɛ de ye tous les partenaires qui bon min bɛɛ bɛ yen a bɛ fɛ ka baara kɛ n'o bɛɛ ye mais au moins bon partenaires fana min ma parce que partenaire dɔw bɛ yen vraiment an y'a faamu ko an tɛ ka baara kɛ n'o ye. A fana ko jamanadenw fana ka yɛlɛma pour que jamana nin fana an ka se ka ɲɛtaga ɲɛnaman sɔrɔ voilà min bɛna to fasodenw fana bɛ lafiya. Parce que an ka gɛlɛya bɛɛ ye kɛlɛ nin ye kɛlɛ nin fana o y'a fɔ cogo min na a ko an jigi lan tɛ mɔgɔ si kan mɔgɔ si fana kana miiri ko min na fɛ fana kana an tɔɲɔ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye a ma tɔgɔ kɔni fɔ a ma k'i kɛra partenaire o partenaire ye i kana miiri k'i bɛna i ta imposant lu kan an b'a to i ta kan. A yɛrɛ n'a min fɔ base yɛrɛ la ko mɔgɔ dɔw b'an fɛ ka kɛ komi u b'an dɛmɛna ka t'o t'an dɛmɛna et puis a nana ko dɔ souligner nous avons beaucoup an y'ale apprécier quoi surtout a ko a b'an dɛmɛna mais marifa min u b'a di k'an faga nin o bɔra min jɔn de bɛ marifa nin di jɔn de b'a financer. Alidu Wedraogo Bobojulaso VOA Bambara tɔgɔra. Ka da ni kan sisan an ka jɛ an ka Saka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɛnɛ kan. diɲɛ kuru kara sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔn danba min tun ma kɔnɔnen don a daminɛna kunu kari novembre kalo tile 20 san 2022 Doha Qatar jamana kan tile fɔlɔ in na koba fila ɲɔgɔndan kurumi karili baaraw ani ɲɔgɔndan fɔlɔ min tanna min ye ɲɔgɔndan kurumi karili baaraw ye bakuruba la seko ni dɔnko ani laseliw de kɛra kɛrɛnkɛrɛnyana Qatar yɛrɛ ɲɛma n'an ko émir du Qatar Tamim Ben Hamad Al Thani a ka laseli la a ye foli lase maa ba bi yɔrɔ ma minnu tun y'u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan émir du Qatar y'a yira ko a ye jamanaw bɛɛ bisimila a ka jamana kan koba filanan ɲɔgɔndan kun fɔlɔ Qatar jatigi ale ni Équateur de y'o tan Qatar bina Équateur ɲɛkɔrɔ kanakolo celu fila mɔgɔ min ye ɲɔgɔndan lajɛ i b'a ye k'a fɔ Équateur ni se tun ka kan munna sanga ani waati fo ka taa se sanga 90 ma ɲɔgɔndan kuncɛli ntolan tun bɛ Équateur sɛnɛntɔlɔntanaw de bolo ka caya o dɔrɔn tɛ Équateur sɛnɛntɔlɔntana ni Qatar sɛnɛntɔlɔntana kelen o kelen mana ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ to Équateur ta la Équateur sɛnɛntɔlɔntana bɛ ntolan bosi Qatar ta la an bɛ se k'a fɔ ko Équateur doncogo ɲɛna ɲɔgɔndan na k'a ka boko filanan makɔnɔ novembre kalo tile 25 ani Pays-Bas de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ groupe A ko fɔ o groupe A ko kun kan ka kuma bi ɲɔgɔndanw kan kɛrɛnkɛrɛnyana farafina cɛbɔ Sénégal jamana an bɛ waati min na ko sisan
Senegal waraw nango Lion de la Teranga u ni Pays-Bas de bɛ ɲɔgɔn na a ɲɔgɔndan daminɛna kabini nɛgɛ 16 waati kunu Senegal jamana kuntigi Macky Sall kelen k'a ka jamana drapeau di a ka senatolantanaw ma a y'a yira o la k'ale b'a fɛ Senegal ka diɲɛ senatolantan jɔnjɔnba ta. Macky Sall kumakan falenna Nama Jara fɛ VOA lasigiden Dakar. Une compétition se gagne. Jɔnjɔn tolantan sebaya bɛ sɔrɔ tolantan kɛnɛ de ka tuma bɛɛ wa a y'a sɔrɔ cogoya ɲuman na a ka cɛsiri kosɔn a ka sebaya sɔrɔli ɲatɔ bi a ka tolantantɔn bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tolantan na kabini san 6 ɲina farafina FIFA ka jateminɛ la o b'a jira k'a lakodɔnna diɲɛ kɔnɔ tolantan na ni kunkɔrɔta ye a ka baara kɛlen kosɔn n'a sababu sɔrɔla muɲu n'a ka hakilina ɲuman ani a ka jɛ ka baara sisan tolantan o tolantan bɛna kɛ anw bolo final de ye i n'a fɔ a bɛ fɔ zana la cogo min na tolan ye kulu kutulen de ye a bɛɛ bolo wa sebaya si tɛ se ka sɔrɔ walima ka dɛsɛ tolantan na n'a ma ban an dalen b'aw la FIFA Qatar san 2022 senna tolantan jɔnjɔn nalen septembre kalo tɛmɛnen Dakar o senfɛ an ye layidu ta ko waraw bɛna kɛlɛ kɛ n'u ka seko bɛ ye walasa ka segi ka na ni jɔnjɔn ɲɛ Dakar ka Senegali teranga d'a ma. La teranga Senegal. An bɛ to Senegal ani VOA lasigiden Nama Jara Senegalikaw ma jɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ u ka senatolantana Sadio Mané tɛ kɛnɛ kan. Match de calcul la ni ma kɛ dɔɔni match bɛ bɔ mi partenaire sans Sadio Mané Afrique ma deli ka taa yɔrɔ mun an bɛ se ka taa demi-finale inshallah. Zeyan Kamara n'a ɲɔgɔnna caman jigiba kan Senegalikaw ka waraw bɛ sebaya sɔrɔ Pays-Bas jamana kan ni tolantan in bɛ sen na an bɛ waati min. Abdulkadir Sanbake fana y'a jira k'u dalen bɛ Senegali waraw la hali ni Sadio Mané tɛ yen ni waati in na Sadio Mané ma o jɛman b'a kan na. An bɛ dɔw kɛ Léon ɲini kosɛbɛ k'an bɛ se ka victoire sɔrɔ inshallah. Minnu bɛ kɔfɛ bon Ala len bɛ la bon i bɛ se ka Sadio Mané place ta joueur ninnu i b'i jija fɔ an bɛ se ka gagner cogo min quoi. Salimu Darame ye Gambi jamanaden ye ko Senegal ni Pays-Bas tolantan in ma nɔgɔ ka d'a kan Sadio Mané t'a la. Ni Sadio Mané ti je a tɛ nɔgɔya la dɛ ala inshallah ni Senegal winda olu ka di Senegal ni Ghana ni min bɛ taa Afrika kɔnɔ i bɛ win dɔrɔn olu ka condamné no. Cheikhou Sankanu kɔni jigi bɛ sebaya de la Pays-Bas jamana kan. An bɛ se ka Pays-Bas gagner sans Sadio Mané parce qu'il y a des autres joueurs comme les Ismaïla Sarr, Krépin Diatta, Boulaye Dia, attaque qui gagne, en défense, Fana, assurance bien, Kalidou Koulibaly, nous avons l'un des meilleurs gardiens aussi qui est Mendy, donc équipe n'y gagne quoi. On a l'espoir Kai. Moi, je crois à l'équipe nationale du Sénégal. Ambe watimi tolantan koni be senna folo Sénégal ni Pays-Bas jamana ci tolantan kene altumamala Qatar jamana na Nama Jara Dakar Bewa Bambara ani Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛ sini tarata novembre kalo tile 12 san 2022 in na. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na k'a da aw tulo kan k'a fɔ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni bɔlɔlɔsiraw kan fɛn min ye duniya dolantanba ye n'o ye coupe du monde ye kunnafoni minnu b'a ka tile kuru karan an b'o lase aw ma bi jamukan labɛnna Seko ka cɛjan Cheikh Thierno fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ ka daminɛ États-Unis Modibo daminɛ Kodi ala mɔgɔ kelen fɛ i mana bɔ États-Unis Kodi ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele États-Unis i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn tɛ k'i n'a minnu fɔ kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛɛ kuma dɛ a Bagaji wele ka Modibo Dembélé wele ka journaliste fama wele ka bɔ Koro ka bɔ ya ka wase États-Unis a barika waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ an'a lamini na VOA Afrique
façon